Ko muso mɔgɔ e ka muso b'i bolo, e bɛ jɔ n'a ka musaka ye, i seko damayira la. Bon, mais a bɛ fɛnw dɔ ɲini e fɛ, e t'u d'a ma. A ko cɛ ma ko i ka ale labila ka taa baara kɛ a yɛrɛ ye. A ye nin degun, e y'a bila, o bɛ cogo di? Cheikh Salih Fawjani Fawjani ko ayyuha rijalu ayna qawamatukum. Cɛw, Ala ye jɔyɔrɔ min di aw ma o, aw bɛ min dɛ? Rijalu qawwamuna ala nisa. Ala ko cɛw de ye jɔbaga ye musow kan. Walirijali alayhinna daraja. A ko cɛw de ka daraja kɔrɔtalen don musow kan. Ayna qawwamatukum. Ni cɛ kɛra sa e ka muso ye nin degun fo i y'a labila ko a ka taa baara kɛ, baara sugu min fana don jamana kɔnɔ, a tɛ daga lesiri la muso ka bɔ fo a ka taa ko a bɛ taa baara kɛ, o tɛ daga silamɛya sariya la. Darura de bɛ na ni muso ka baara ye. Mais ni darura tɛ, Ala ye muso kɛ so kɔnɔfɛn de, du kɔnɔfɛn de, wa qarna fi buyutikunna. Lesiri la muso tɛ bɔ ko a bɛ taa baara kɛ, muso bɛ to so de kɔnɔ. E cɛ de bɛ balo ɲini ka na d'a ma. Dɔnnikɛbaaw ko de n'a y'a sɔrɔ balobaga tɛ muso la de, jɔbaga t'a la, min bɛna nafakati d'a ma o t'a bolo, min b'a ka hakɛ n'a ka wajibu k'o t'a bolo fewu, wala fo a yɛrɛ de ka bɔ ka taa baara dɔ kɛ k'a yɛrɛ balo, jɔbaga t'a bolo. Darura nana nin cogo la, saratiw de bɛ fɔ, n'o sabatira a bɛ bɔ. Sarati fɔlɔ, darura in ka sɔrɔ ye. Sarati filanan, farikolo bɛɛ ka sutura. Sarati sabanan, a bɛ baara min k'a ka baara in kɛ a ɲɔgɔnna musow cɛ la. Sarati naaninan, ni walicɛw kana ɲagami. Sarati duurunan, ni walicɛ kana lankolonya. Sarati wɔɔrɔnan, ni taama de bɛ jago jago, ni taama de b'a la, kana taama n'a ni jumurami tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni nin saratiw dafara muso la dɛ, daruraw nana, nin saratiw dafara, a bɛ baara kɛ. Mais ni nin saratiw ma dafa a la, a tɛ baara kɛ. Donc e de ye cɛ ye, i jɔ i ka jɔyɔrɔ la. Tant que e kɔni b'a ka wajibu k'i b'a nafakati kɛ, mɔgɔ bɛ se ka muso bɛɛ ɲa mako ɲɛ ba. Mais e fana kana kɛ k'a fɔ fɛn dɔ se b'i ye a ka wajibuw la, i b'a kumantiya la, o tɛ bɛn i ye. I ka jɔ n'a ka wajibu tant que n'a se b'i ye. Min se t'i ye, Ala ko la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. A ko ni Ala tɛ nin bila fɛn na min se t'i ye, mais i seko hakɛ i b'o kɛ. Min se t'i ye, Ala m'o bili kan. Donc o de bɛ jɔ, a tɛ daga ni darura mana, a tɛ daga i ka waridu d'a ma ko a ka taa baara kɛ, o tɛ daga ye. Ni a taara baara kɛ, a bɛ jurubu jurubu sɔrɔ, i niyɔrɔ b'a la. Parce que ciden ko la yadkhulu jannata dayus. A ko dayusu tɛ don alijanna kɔnɔ. Ko dayusu ye jɔn ye? A ko alladhi yakhru su fi ahlihi. A ko min bɛ kojugu sabata denbaya la, a yɛrɛ b'a dɔn ka denbaya filɛ, a bɛ Ala sɔsɔ la, a bɛ Ala kuta la, a y'a sabata kan. E de tɔgɔ ko dayusu. Donc cɛ bɛ jɔ a ka jɔyɔrɔ de la. Donc a tɛ daga nin sugu kan ko i bɛ sira bila muso ye ko a bɛ taa baara kɛ, o tɛ daga ye. Muso baara ye, o ye haramu de silamɛya lasiri la. Darura de bɛ nana n'a ye, ni darura nana fana saratiw de b'a la.